أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ina fo ankara mo kaya fo cugumi ala kira ila luka munun di mogoma o kasi ko yoro je ka bo bidama walima lada ko munu no may islamiyam. Alhamdulillah anga laje bidayere mu yefolo to ko ko innovation fen kurami nana islamaya kono mimma ke Allah taala ka yamariyai ani kira ka yamariyai kuma bodika Quran kono Allah taala ko cugudi bismillahir rahmanir rahim qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. ala ko cugudi ni akwabi Allah taala kanu ay tugunde Muhammad ko Allah taala fana bi awkan okma bidaye femiye fenfena annana ni amakeni Allah taala ka yamariyai amakeni kira ka yamariyai udu ala kira ya fo nemande kishibama o fenkura nana abu fama ko bid'a o bid'a fana abu fama ko fili o fili fana o butaro jume o butata smakon ya rabbi ala kan kishi o bid'a kelimo cedo sunna ani bid'a anga go don ko bonyona na faro ko sunna wi ala kray femi ka ka nyana maya kono ka jira sahaba wala ka femi fo o nyana wi sunna ga bida ina fa yu fo ka teme chukumi mahdi alayhi salatu wasalam alifana ko na laje ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam alle kenbe ladigi ba nyuma yi awma anganga ala kira le laje kaka sunna walaje ay femunu ke ay femunu fo wa anganga wulude ke ngani ay am fasana ka ambo few fema anganga yoro je ka bobo ida fa corona re ba fu cugumna kula kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ku cecena wal lakikala ala kira ladigi ba nyuma yi ma awma madit la laka fa alayhi salatu wasalam mo ni mi yere koroshi kabo bidama ku iti noro soro de ebito fil de la ma okma odi ake ni ay ku chambe dia kono bi abike na makeni islamaya ka yamariyai amakeni qur'anu ka yamariyai amakeni hadisa ka yamariyai amakeni ala kira ka sunna yere ka yamariyai imma ifu kata jihadu ke islamaya doye ka jihadu yere ko dagantiya islamaya ko kasoro islamaya dote akana koroto jikoro aba soray nay prew namna bi getlungay nala sona mo be basro akana giringara no fe kasoro jihadu islamaya doye na farko jihadu boro jihada dila iki jija ala srala ika ala barake iki nindi alama iki kana fuludi alama iki ire bedi ala talama odi jihadu yi ko man balmaw
jani ala kira kana sallallahu alaihi wasallam moho la ga yatu mu cugudi ala kira ndani ye ala kira nana kana soro mogo tumbe filla utado fe sugu bela jene ubake halu lore kumimi wa soro ala kira kumana mogo mununu kuma fara ala ka mu foyon ko nga kumana mina ala kira nana kana o bela jele yelema o bekere kuma dolo ulu mahdi afa alayhi salatu wassalam aka dogli sodobe akon zuharat alaihim bayyinatu rasulihim fatamazzaka al-ahwa kal awsan kuk maramina ala kira kuna nakana bange uye uka dia duleke duye kan duleke farla ka bu kana iba ko jobi karkar cugumi ala kira ne da nakana ni bela jeleke ni qur'an ayat fa laje wa fa ana ko kad anzala allah ilaykum zikran rasulan yatlu alaykum ayati allah mubayyinatin liyukhrij allazina amanu wa amilus solihati min az-zulumati ila an-nur ko cede kulla ki kala allah taala jigri ke hakki jigra noy ala kara sallallahu alaihi wasallam ka cide kana ayaw kala awye ayamu no bangeni be kam mo bo wa dibila mo no libane raka bara nyumanke ka tano ye norola o ko dogore ala kara ndani ka ba o kara noroye adama deuma adana kana noro do andu tukuna adana kana few jira onna antu di femindo adana kana ambo dibi kono katla kata andu wa noro kono qur'an ay warba fayna ku kitabun anzalnahu ilayk litukhrij an-nasa min az-zulumati ila an-nur ku kitabu de an ya jigi no qur'ana ye ka adama dum ko bo dibi kono wa katano ye noro kono kitabu yi no ye qur'ana ye qur'ana o yi muye o jigira ala kiraka na fa foroko ala kiraka nyina ma ya kira kuma al-qur'an to qur'an bi mi fo ala kira fana bodi kan wa ala kiraka kuma ka atifo wa qur'ana ka kuma kan ko kuma nan badon ni an tugula bidako fe ni amakeni ala ka yamura amakeni kira ka yamura yi wa ambi norotoyi ka anya sin dibi mo yarabi ala kan kishuma wote men ko bidayere nana islamaya kono cukudi ni yaye bida dana wasoro chedu na islamaya kono ala kira ko munu foku bla ka foku wati to benana iba dibi bidu islamuka ina fa hadisa kono cugumna ko yati ala nas zamanun la yabqa min al-islam illa ismuhu wa la yabqa min al-quran illa rasmuhu masajiduhum amiratun fa hiya kharabun min al-huda ulamahum sharrun min ta'ti adim as-samai min indihim takhruju al-fitna wa fihim tawud aku wati do benana islam ya bna ke atoro gwansa qur'an ya referamna ke asabele gwansa mishiru bi joka chaya nga kandati don kelaw yerbi ke kujugu kedaw ye sangulu jukoro wa kujugu bi bo ulu de yoro kujugu bitla ka sege ulu de yoro wa sura a chena mo bulu nga ni mo domana kana nyana bo atise ka nyana bo anyana bo ay joy do al mahdi alayhi salatu wassalam mahdi libna kana anyana bo kana sara nyuma ku jira mo la ka mo bo tibi kono wo ku nyasi noroma nare takbir Allahu akbar nare takbir Allahu akbar al-islam zindabad hukmana anya dumala dibina nyamo kelti islamu bulu bebe kunfe ni jamaatul islamiyya ahmadiyya korote nyamo ko tey ina fambal ma ciya faka
khutba la cogo min n'o ye al-ustaz Sayo Traoré ɲɛmɔgɔ tanya o de bɛ na ninnu bɛɛ ye o de y'a kɛ Mahdi nana alayhi salatu wasalam o kuma khalifa o sigini bɛ a kɔfɛ n'an bɛ khalifa duurunan ka tile de la o kuma khalifa de bɛ sira jira anw na khalifa de b'a fɔ an ɲɛna nin ka ɲi nin ma ɲi ale ni ala bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ si tɛ se ka jɛngɛ k'a turu khalifaya bɛ yen a fɔra ko ala ka batu a kira yɛrɛ fana ka labatu o kuma ɲɛmɔgɔ fana kan ka labatu ni ɲɛmɔgɔ bi yɔrɔ la ka ban bida tɛ se ka don ye dɛ sabula ale b'a dɔn tigitigi k'a fɔ nin man kan tɛ ka kɛ nin tɛ kira ka sunna sira ye nin tɛ kuranɛ ka ladilikan ye o kuma ni ɲɛmɔgɔ tɛ yen ka ban an bɛ to an kunfɛ bida bɛ to yen wa fɛn yɛrɛ bɛ kɛ min yɛrɛ ka jugu bida ye f'a bɛ taa ka taa don sirike yɛrɛ kɔnɔ sirike baa kɔnɔ o kumana bida ye fasugu 4 ye an bɛna kuma o kan ni waati m'an ta an tɛgɛ ma inshallah bida fɔlɔ an kɔnɔ dɔɔni Sisoko n'a ka jɛkulu u ka wuli ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ mankan dɔw bɛ a ka fa dɔ fɛ kɔrɔ ko denmisɛnw lajɛlen don yɔrɔ dɔw la ani feerekɛla ninnu a ye taa lajɛ ni u ka fɛnw dayɛlɛn dɛ o ye o sɛgɛsɛgɛli o y'aw ka baara ye monsieur Sisoko a n'a ka jɛkulu a y'a ɲɛw ɲini bisimila bida fɔlɔfɔlɔ o ye diinɛ bida ye a filanan furu kɔnɔna bida a sabanan saya kɔnɔ bida a naaninan bangeli bida walima den wololi bida yaani ni den wolola komi ne bɛ julakan le fɔ n tɛ bamanankan mɛn o tuma a fɔlɔfɔlɔ diinɛ kɔnɔ bida o ye mun ye an yɛrɛ ɲɛ bɛ silamɛya la bi a fɔlɔfɔlɔ kaburu yanzuru min bɛ an fɛ bi nka n ka misaliya dɔ di fɔlɔ n ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye fɛn dɔ bɛ yen a ka ɲi nka ne y'a kɛ ko juguya a bɛ taa kɛ fɛn jugu ye i bolo n'i ye muru ta sisan i b'a ta k'i mako dilan n'a ye i b'i ka sogo tigɛ n'a ye k'i ka fɛnw tigɛ i ka nanw tigɛ n'a ye a ye baara ɲuman kɛ muru y'i nafa nka n'i ye muru ta ka mɔgɔ sɔgɔ n'a ye muru kɛra fɛn jugu ye ka sɔrɔ a ka ɲi fɛn dɔw bɛ yen a ka ɲi ne y'a kɛcogo dɔ la i bɛ taa kɛ fɛn kuntan ye kaburu yazuru bɛ yɔrɔ min na bi kaburu bɛ bato bi nafolo bɛ ɲin'a na bi karamɔgɔ ka yafa ma nafolo bɛ ɲini kaburu yazura la bi dɔ bɛ ka fara a kan de nka ahamadew a yɛrɛ kɔrɔsi ala kɛra ka taabolo tɛ kaburu yɛrɛ bɛ don misiri kɔnɔ su yɛrɛ bɛ sutura misiri kɔnɔ a si tɛ ko ɲɛnama ye an k'an yɔrɔ jɛ ka bɔ a ma ani mawuludu kɛcogo bi n y'a fɔ a daminɛ na fɛn dɔ bɛ yen a kɛcogo kan n'i y'a kɛcogo juguya a bɛ taa juguya ka taa sigi mawuludu kɛrɛ kan ka wajulu kɛ ka ala kira mankutu o ka ɲi kɛ mɛ n'a taara kɛ dɔn ye ka taa kɛ wari ɲini ye ji le bɛ soli ye ka bɔ ka na ka taa ɲaami jiw la ka ko ni i y'a ji min walima i y'i ko n'a ye i bɛ kɛ fɛn dɔ ye walama ɲɔsi le bɛ bɔ ka taa ye ka tila ka na n'o ɲɔsi ye k'o tilan tilan ko barika b'o de la walima mawuludu kɛrɛ min kan o bin bɛɛ bɛ tigɛ a bɔgɔ bɛɛ bɛ cɛ
ma ya kera bare ala kera tilalen tew ni nana kofe amma kene ala ka yamare ay amma kene kira ka yamare ay Allahu akbar Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam zindabad zindabad Allahu akbar o ba feofe nabi alaka yamare juguyala wala ma kira ka sunda juguyara o kuma be bidaye de nga ikana teriya fle de ni feofe na bidaye kana foko nteredo moya bala la kana do adafe de mahadi ko nu sugu bela jeni ko ba ambla sra jugu de ka okma kira ye fefo di awma anganga amene na mbulo flaye na ya mfa sana ka bomi matro anga yere roje ka bola ma atakum rasul fa khuzuhu la fefo di awma anga amene de kuma na hakum fantahu dai aw fasana ka bomi matro aya yere roje ka bola de utemeni ko ani muharram kalot litan fana yi fendo yi karamo bulu bu ñogon laje don bi ke ko wara bu do asin kuro ngam hadiya fa alayhi salatu wassalam ku ka farayonka ka leke ka ko wara wura jugar ko afara mayde marit laka dakuriya fo kaseka a worola mo yo kaseka famu ka don ko dɔw bɛ yen ni a ma kɛ ni ala ka yamaruya a ma kɛ ni kira yɛrɛ ka sunda sira ye i kana don a da fɛ a ko hali ka sun don kira ka saya don ko wajibi tɛ parce que n'i y'a ye mahadi y'a fɔ ten dɔw bɛ se k'a ta k'a don wajibi kaduru kɔnɔ o tuma mahadi ko an ka ala kɛra ladigi dɛ kul in kuntum tuhibbuna Allah na ko ayi ala taala kanu ay tu ne muhammad ko de ala taala farba kanu na ma tu de muhammad ko abse ka ala taala kanu ya ko jogodi ala taala kanu ya sika soro de ko kuma few fe na fora ala ka yamarete kira ka yamarete kana tiriya fle kana mo yalla je yoro je ka boam bida flana ama be fo donon wata kana sika anta te manga sika donon fa bela furu bida halibi anga qur'an labatu koy anga ala ka sunna labatu chelo aforo ko furu kake we muso furu fla saba nani nga niti sewore fana ka kekele nga korona ko kulu washrabu wala tusrifu ay dumini ke ga midi nga kana chene gade fe fasu kana chene kar ni chene kala ka ba a eduna bida kadro kono angana chene ke furu kono de furu kono ko tara chaya kono bi folo la min tunte yaay manan ko songo o don me furu kono kata ke fen wore sanu bala war chama bala foko do restaurant furu yen anu tabe furu bi ka sakata ni ya laje san kono furu hakem bi ke ani hakem bi sa akacha kadaka ke chugo moy nati kera asrafe ati nyew ni furu yere kera sa o musudo wele ko mayambaga wolo bina kabo koye che ani koye muso ko kabo dege abo kala mo fana mo kala na
mɔgɔ tɛ mɔgɔ kalan na o finikɛ de bɛ ɲini ka da yala muso sɔrɔla so a ma sɔrɔ so nka a tɛ fɔ cɛw ma ko sɔrɔsobali dɛ a fɔ musow de ko sɔrɔsobali mais a bɛ fɔ musow de ko sɔrɔsobali nka a tɛ fɔ cɛw ma ko sɔrɔsobali mun na an ka ɲɔgɔn sutura sa u tɛ fɛn in kɔnɔ o o tɛmɛnen kɔ furu bɛ kɛ bi an yɛrɛ ko silamɛ furusi ni silamɛ furusi de kɛra bi tuma dɔ i bɛ se ka san 2 san 3 kɛ i muso tɛna e fɛ ko fɔ mairie ka kɛ tuma dɔw yɛrɛ b'a ka silamɛ furusi de kɛ muso bɛ to a ka mɔgɔ fɛ yen a bɛ wolo ka taa den 2 den 3 sɔrɔ ni ma kɔfɛ yɛrɛ cɛ yɛrɛ bɛna ka na décourager dɔrɔn a bɛ muso ye k'a to ko a fara la o a bɛ dɔ wɛrɛ furu wa bida le bɛ na nin ko nin cɛn bolo sabula ala ka yamaruya tɛ kira ka yamaruya tɛ n'a taara misiri kɔ karamɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ haya salama furusi de kɛra a y'a ka muso d'a ma an bɛ taa muso di d'a ma a ka gɛlɛn dɛ k'a sɔrɔ muso bɛ furu ni saro ye wari caman nafolo bɛ tiɲɛ a bɛ taa kɛ fu mahadi y'a fɔ ale salatu wasalam ni wari tiɲɛ ni fɛnw n'a bɛ furu la ten ko an kana to an ka denmuso ka taa yen dɛ mɔgɔ min bɛ furu kɛ ŋwansu kama an kana an denmuso di olu mɔgɔw ma dɛ inna akramakum inda allahi atqakum mɔgɔw la mɔgɔ belebele mɔgɔw la mɔgɔ kɔrɔtalen ala ya siranya mɔgɔw bɛ tiɲɛni kɛ furu kɔnɔ u bɛ nafolo cɛ furu la ko k'a d'a kan nafolo b'u bolo wa min yɛrɛ fana b'a kɔnɔ ni furu bɛ kɛ minɛn min n'a sɔrɔla furu la dɔw yɛrɛ bɛ taa n'a ka taa minɛn jira mɔgɔ bɛɛ b'a ye k'a fɔ karimasina ye furu kɛ ni fɛn hakɛ ni fɛn hakɛ ye wa u tigi ta ma caya wa dɔw ye min ta bɛ kɛ n'o minɛn ma caya olu fana b'a fɔ minɛn min n'a sɔrɔla kari t'a la fo a fara ka sɔrɔ a ta la a bɛ na ni furu tiɲɛ n'o tɛ furu kɔnɔ furu ɲɔgɔnma 2 ka ɲɔgɔn kanu a waliyu olu fana ka jɛ k'a fɔ a y'an denmuso di u furu nafolo u ka sɔrɔ ka di o le ye furu yɛrɛ yɛrɛ ye n'o kɛra ala kɛra ko walima ka kɛ n'o walima kɛra ka ban o ye ko nɔgɔyalen a tiɲɛna ahmadiyaw an ka kuma ɲɔgɔn fɛ du kɔnɔ dutigiw a ye kuma musow fɛ a ye kuma an balakaw fɛ dutigi dɔw bɛ sigi ni furu kɛra ka ban u b'a fɔ sisan ko k'a bɛ musow de bolo nka u bɛ tila k'a fɔ musow ɲɛna ko a y'a gɛlɛya ale y'a yɛrɛ bɔ a la ko a b'aw de bolo nka ahmadiyaw a y'a lajɛ dɛ a ye kuma na kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas aw de ye mantuw lasɔn hɛrɛma ye ala taala y'a da kɛnɛ kan mɔgɔw k'a ye silamɛw an ka kuma furu la an kana to an balakaw bolo an balakaw aw fara k'a nɔgɔya a y'a k'a kɛ cogo la mɔgɔ bɛ ka anw filɛ n'an y'a kɛ n'a ɲɛna u b'a ta u bɛ walanda ta anw fɛ y'a ye furu kɔnɔna fana dɔn de bɛ labɛn cɛw ni musow bɛɛ bɛ ɲagami ɲɔgɔn na o fana y'a tiɲɛlen ye k'a fɔ ko baro tigɛ baro bɛ kɛ nka ni musow b'u ka dɔnkililaw n'u ka fɛnw kɛ musow ka t'o da la nka o ni cɛw kana ɲagami ɲɔgɔn na
dɔ ye mahadi ɲininka alayhi salatu wasalam ko yala ko furu kɔnɔna na ko mɔgɔw bɛ se ka dɔnkili da musow bɛ se ka dɔnkili da wa a fɔra ko naam dɔnkili bɛ se ka da nka a tɛ taa kɛ dɔn ye cɛ ni muso ka ɲagami ɲɔgɔn na ko ka da kan ko alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam waati min a taara madina k'u y'a kunbɛn ni dɔnkilikan ye o kumana cɛw ni zindabad Ahmadiyya. Bulama Ahmadu Ki. Al-Islam. Zindabad. o kumana ko alakira taara madina alayhi salatu wasalam o y'a kunbɛn ni dɔnkilidaw ye dɔnkili bɛ se ka da nka k'a kɛ dɔ ye cɛw ni muso ka ɲagami ɲɔgɔn na nka o tɛ daga a sabanan saya ka bidiya ni saya kɛra tile 7 tile 40 san 1 o de bɛ kɛ bi n'o tɛ ni adamaden n'i y'a mɛn k'a fatula i kan ka mun de fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un cɛ tiɲɛna an bɛɛ ye ala ta ye an bɛɛ bɛ segin ka taa ala ma labɛnw bɛ kɛ suturaliw ka kɛ duwawu ka kɛ babaatɔ ye nka duwawu bɛ kɛ cogo di i bɛ sigi i to kɛ so kɔnɔ ka duwawu kɛ n'i k'i bɛ saga dɔ minɛ k'a faga k'a sogo tila mɔgɔw cɛ baasi t'a la n'i k'i bɛ wari dɔ bɔ ka taa di mɔgɔ dɔ ma ka duwawu kɛ baasi t'a la i k'i bɛ tobili kɛ ka di mɔgɔ dɔ ma ka duwawu kɛ baasi t'a la nka ka mɔgɔw wele k'o fara ɲɔgɔn kan ko tile 7 tile 40 tile 100 san 1 silamɛya ma sɔn o ma dɛ o ti ala tala ka yamaruya ye o ti kira ka yamaruya ye sanga kɛra yɔrɔ min na an kan k'o tigiw dɛmɛ dɔw yɛrɛ mɔgɔ bɛ sa o kaso u bɛ tila ka taa juru ta ka tile 7 saraka kɛ ka tile 40 saraka k'o kɛ ka taa tile 100 kɛ o kumana n badenw dɔ ye mahadi ɲininka alayhi salatu wasalam ko yala ka saraka kɛ janaza sukoya la k'o bɛ kɛ cogo di mahadi ko saraka bɛ se ka kɛ i n'a fɔ n y'a fɔ a daminɛ na cogo min na fɛn bɛɛ n'i y'a kɛ ko juguya a bɛ kɛ fɛn jugu ye saraka bɛ se ka kɛ nka ka ɲɔgɔn lajɛrɛ a ko o de man ɲi ka fara ɲɔgɔn kan tile 40 tile 7 tile 100 san 1 o de ma daga a 4nan ni den wolola bida min bɛ wolo den wolo kɔnɔ tiɲɛ don ni ala ye den kalifa i la kɛra den cɛ ye kɛra den muso ye i kan ka misiri wele a tulo kɔnɔ a kiniya fan fɛ ka seli kɔrɔta a tulo kɔnɔ a numanya fan fɛ i kan ka den ladon ka ladabu ni a se kɛra ye tile 7 don ka saga faga ni cɛ lo saga 2 ni muso lo saga 1 k'o faga ye i ka den ladon ni dencɛ fana lo i k'a don seliji la nka den wulila an kana tiɲɛni kɛ o yɔrɔ la an kana kɛ nafolo tiɲɛ ye khalifa filanan kumana min na a y'a ka tahariki jadidi kuma fɔ a ye kumana na o ko an kana nafolo tiɲɛ dɛ nafolo ka tiɲɛ kolakolo da la jani den ka wolo i k'a kɛ tiɲɛni ye dugawu kɛ den ye tahajuru seli den ye i ka ala wele a ye ala bɛ den in baraka cogo min jani i k'a kɛ nafolo tiɲɛ ye k'a kɛ anniversaire ka taa fɛn dɔw kɛ fɛn min n'a a tɛ daga silamɛya kɔnɔ i bɛ taa ka taa don ko wɛrɛw kɔnɔ o kumana n badenw kuma o ye batakɛden dɔ bila ka na yan n bɛ kuma kunta surunya o kumana
jamaatul islamiyatul ahmadiyya beka ganiyata innamal a'malu binniyat ko shi an gana dante mala celo fama bine mati rabbika fa hadis e ala kan nemawo ika kusma nga celo kana da saka wala ala yi femin dima ajira ala la ala ka aka donka fo ala le ni kay ala yi ni here kay nga wa amma man khafa makama rabbih wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa mom woni sirana ala tala ka joyoroye ala tala daw munu sigisi an gana tay ni sirana wunye katla ki yere sama ki boy ni sagoma ko arjina e shi yoro de ko manam badew ambi Allah taala deli ala ka fanga dawma ala ka sedi awma anga seka ala ka ya mari anga labatu ala ka sunna stra fana anga tuga ko anga na ta bida fanfe hali bida amana ke chogo halli a tigi ka surila kana ta duala ande mogoye mogomunu kanga waliya ke ka jira mogola wa u ka walanda tanfe kuma mbi njoya ka fo akhir dawana alhamdulillah rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala